An balima bamanankan mɛnnaw foli ani waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye. An karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o ɲɛmaaba don a n'a ka jamakulu u ye taama boloda ka ɲɛsin Burkina Faso ma. Taama in senfɛ u selen Bobo Julaso kunnafonidilaw u gɛrɛla karamɔgɔba in n'a ka ɲininkali caman de tɛnku a la an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. Bi wulada in na an yalala an karamɔgɔ minnu bi yan n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bi yan an tagara ka taa foli bila u la u y'an kunbɛn ni kelenya ye ani balimaya ye ani sinjiya ye ayiwa alhamdulilayi silamɛya y'o de frontière kɔni bɛ Mali ni Burkina cɛ mais frontière tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ tuma na o de y'an se a kana an ɲɛ da silamɛw kan ani an baden minnu bi yan ala sago i sago. Bon ne hakili la an ye kuma caman fɔ o la mais an yɛrɛ kɔni b'a dɔn silamɛya min ni alakira nana n'a ye sallallahu alaihi wa sallam a bɛ fɔ o ma hinɛ diinɛ bɛn diinɛ kelenya diinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ mais ni diinɛ kɛra ka joli bɔn ka mɔgɔ faga ka bɔ a denw kɔrɔ ka den faga ka bɔ a bangebaaw kɔrɔ n'o kɛra diinɛ min ye ne hakili la hali ni ma don kalan na i b'a dɔn o tɛ ala kɔni ka diinɛ ye parce que ala y'an da de ka hinɛ an na ka hakili di an ma an bɛ se ka balo hɛrɛ la dugukolo kan cogo min. Bon ni mɔgɔ dɔ nana o hɛrɛ yɛlɛmɛ k'o kɛ fagali ye k'o kɛ joli bɔn ye bon bɛɛ b'a dɔn o ti ala ka sira ye mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye silamɛya kɔni an m'a dɔn ni terrorisiya ye an y'a dɔn ni hinɛ de ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye mɔgɔw don diinɛ na n'a yɛrɛ jogo de ye a n'a ka sabali a n'a ka muɲu ale kɔfɛ fana mɔgɔ minnu fɔra a kɔ silamɛya mɔgɔ ɲumanw na bɛɛ fana ye diinɛ in labonya ni kanu de ye diinɛ ye kɛlɛ kɛ parce que bin kɛra diinɛ kan. Bon ne hakili hali kafiriw ka sariya la ni mɔgɔ nana bi ka i ka so sariya la i b'i yɛrɛ ɲini bɛ se ka kɛ a ka ɲɔgɔn faga yɛrɛ ɲini bɛ se ka kɛ i k'a faga silamɛya ye fagali kɛ nin yɔrɔ in dɔrɔn de la n'o tɛ k'a fɔ silamɛya de taara bi mɔgɔ kan ko f'i ka kɛ silamɛ ye o ma deli ka kɛ silamɛya kɔnɔ parce que hakili tɛ sɔn o ma fɛn o fɛn n'a diyagoyara o kɔrɔ ye tiɲɛ de tɛ tiɲɛ bi jira mɔgɔ la de hakili bɛ an fɛ ni tiɲɛ jirala an b'a dɔn ala y'o de fɔ la ikraha fi din ala ko karabali tɛ diinɛ na tiɲɛ ni nkalon bangena ko min ka di min ye bɛɛ k'i ta kɛ a bɛ segin ne ma lahara bon a man kan ne ka e kɛlɛ k'u ye chrétien a man kan k'i kɛlɛ k'u ye kafiri ye a ka kan k'i wele de k'i nɛgɛn i bɛ se ka don ta la cogo min na parce que ne dalen bɛ n ta la mais n'i ma sɔn e ye mɔgɔ ye ne ye mɔgɔ ye an bɛ balimaya kɛ ni i sera ma ko se t'i ye ni n bɛ se k'i dɛmɛ n b'i dɛmɛ n'i sera ma ko i man kɛnɛ ni ne ye furakɛlikɛla ye n b'i furakɛ mais i sɔnna ala la i banna ala la n'an sera lahara ala de b'o ɲɛnabɔ mais ne tɛ se ka bila ala nɔ na diɲɛ na yan ka tɔɔrɔ se e ma ko parce que i tɛ silamɛ silamɛya m'an bila o la i bɛ se k'o kɛ i yɛrɛ ka ŋaniya wɛrɛ de la mais ala ko tɛ. Mali ministre min ka caw bɛnnen don kiriko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye sigi dɔ kɛ ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali mɔgɔw ye sigi in babu a bolila kɔrɔfɔ saba de kan minnu ni olu kunnafoni kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ labɔ bi groupement des leaders spirituels musulmans o dagayɔrɔ sigi in kɛra yen nɔ de an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. ɲɔgɔn ye mun tɛmɛna minisiri fɛ mun ka baaraw bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔ kiriko ɲɛnabɔli ma ani Mali alisilamɛ tɔnba o ni ɲɔgɔn cɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ɲɔgɔn ye dabɔra minisiri fɛ ka se ka kɔrɔfɔ dɔw lakile minnu dira jamana kunnafonidi sira dɔw fɛ ni a ŋunuŋunukan bɛ ale ka minisiriso kun kan o kɔrɔfɔ ninnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la code de la famille ko kun kan sariya sumu kan ka ɲɛsin du ani denbaya ka koɲɛw ma l'excision n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi ye ka taa se gɛlɛya minnu bɛ masinakaw kan o sira kan minisiri y'a jira maître Mamadou Ismaël Konate k'a fɔ o kunnafoni minnu dira kunnafonidila dɔw fɛ lasiri t'u la wa ani tiɲɛ ka ja. An ye min ɲini o ye k'a fɔ min bɛnnen don tubabu sariya la min bɛnnen don mairie la min bɛnnen don état civil la o fana bɛ se ka bɛn silamɛ kunda a ɲinina k'a fɔ sisan an k'a lajɛ commune o commune n'o bɛ yen an ka se ka mɔgɔ sugandi silamɛ kunda ani chrétien kunda aw yɛrɛ bɛ jɛ ni mɔgɔ min ye parce que vous êtes vous les associations représentatives du monde musulman k'a fɔ ko ministre y'a yira o tɛ dɛ aw yɛrɛ de bɛ mɔgɔ sugandi aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ mɔgɔ min sugandi u ka kɛ ladiri ye u ka kɛ silamɛ ye u ka kɛ mɔgɔ dɔnni ye u ka kɛ mɔgɔ sabalini ye u ka kɛ mɔgɔ fana ye minnu jɛlen don ni an ka furu sariya ye maintenant pour que ka kolo barika bonya
registre min n'o bɛ mairie la o registre kelen bɛ bila misiri kɔnɔ filanan ni furu sirila mɔgɔw talen kɔ furusiri sɛbɛn a bɛ ta ka d'i ma ka bɔ registre kɔnɔ nanina n'a ka di yɛrɛ kana furu wɛrɛ kɛ ka da furu wɛrɛ kan i furulen don tubabusaraya la i furulen don silamɛsariya la i furulen don mɔgɔ y'i furu min yamaruyalen don o mɔgɔ yamaruyalen o bɛ bɔ aw de la n'aw ko ko k'u désigner il sera désigné par arrêté du ministre chargé des affaires religieuses, du ministre chargé de la justice et du ministre chargé de l'administration territoriale. Nin bɛɛ ye projet de ye a si ma kɛ sariya talen ye a si tɛ kɛ aw kɔ kuma de daminɛna. Ni kɔrɔfɔ ninnu sɛbɛkɔrɔ walawalalen kɔ minisiri fɛ groupement maaw ye a jira k'a fɔ u wasara ni jaabi ninnu ye o tɛmɛnen kɔ u bɛ welekan ta ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛmaw u kana fɔ u bɛ baara kɛ ni kunnafoni ye lasiri tɛ kunnafoni minnu na. Jamana bi situation min na bi an b'a dɔn a bɛ groupement ni maa kodɔnna bɛɛ maa min b'i yɛrɛ kalama bi maa ka sɔnna ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ Maliko la min ka jugu n'o bɛɛ ye tellement que rumeur ani n y'a mɛn ka sɔrɔ fondement t'a la o de bɛ ka maliyɛn caman gérer o kɔfɛ an nana mɛn ko code de la famille min ni mankanbaw kɛra a la kɔrɔlen ko code de la famille ko gouvernement b'a fɛ ka segin n'o ye ka na an nana mɛn fana ko nɛgɛkɔrɔsigi ko ministre de la justice ko a ye loi ta k'a fɔ ko nɛgɛkɔrɔsigi ko a banna Mali kɔnɔ ko wa ko a ka décision ko a tɛ reculer a la débat b'a la radio la misiri kɔnɔnaw na diinɛ milieu kɔnɔna na bon tuma min na ni kuma in sera anw ma groupement niveau la an ye réunion kɛ dɔw ko an ka marche kɛ dɔw k'an ka meeting kɛ on a dit groupement ye leader ka tɔn de c'est des responsables réunis ko dɔw ni maabaw de b'a ɲɛfɛ n'a ma ɲɛ an bɛ na an da don kuma o kuma na misiriw kɔnɔ arajow la o k'a sɔrɔ kisɛ b'an bolo a la an b'an ka ngo ni ngaw u y'a fɔ dama minɛ ka maa dɔ kɛlɛ n'o ye ka sɔrɔ dalu t'an bolo a la lahara ala b'an jɛ n'a nɔfɛ donc an y'a ɲini an ka sigi ni monsieur le ministre ye min bi ko in kunna n'o ministre de la justice an n'a ka sigi ka kuma an balimakɛ n'o ye vieux Samu ye ale ye ci lase a ma dɔrɔn ministre yɛrɛ y'a ɲini ko a yɛrɛ bɛ na kunna se ko an ye réunion kɛ bi a yɛrɛ y'a ɲini ka na an ye groupement bureau maa bɛɛ wele k'an ka commune ɲɛmɔgɔw wele les grands associations membres du groupement ko président wele walasa min bɛna fɔ a ka fɔ ɲɛnu yɔrɔ kan mɛn donc ministre nana an y'a ye k'a fɔ kuma min kun fɔra excision ko la ministre ko ale t'a fɛ k'a da don o la loi min k'a fɔ a taara nkalon don tiɲɛ tɛ min fɔra code ko fana na anw y'a ye min yɛrɛ bɛ ka fɔ baara taacogoya la o ni min bɛ dugu kɔnɔ fɛn kelenw tɛ kuma kelenw tɛ. Ni ɲɔgɔn ye mun ni a nafaw bonyana mun tɛmɛna minisiri ani groupement maaw ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw kuncɛra ni duwawu tali ye walasa bɛɛ ani basigi o ka segin Mali jamana kɔnɔ. Sigi dɔ kɛra Tawusa baraji ladilanni baaraw kama a baara ɲɛdɔnnanganaw an'u dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ sigi in senfɛ jateminɛ kɛra ka ɲɛsin projet in yɛrɛ baara bolodalenw a n'a gafe de kɔnɔna ma an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Ni baara bolodalen min n'a bɛna lawaleya ka ɲɛsin Tawusa baraji ladilanni baaraw ma a laɲini gɛlɛman dɔ ye ka ɲɛdakura di togodaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tawusa n'a lamini min bɛ kɛ sababu ye u ma k'u ka sɔrɔ yiriwasiraw dayɛlɛ ka belebele ta ka bɔ fantaya jugu kundama la ka sanga ni yɛlɛmakuraw doni ani baara camanw bolodali ka ɲɛsin baloko gɛlɛya kɛlɛli ma walasa min bɛna to dungafaw ka se ka sabati dannifɛnw tali k'u don ba la ani sɛnɛkɛfɛnw sogisogini a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛdakura di sɛnɛko ma baganmara fo ka taa bila jɛgɛ maraw la Tawusa baraji a ladilanni baara bolodalenw a nafa ka bon kosɛbɛ Mali jamana ma wa o nafa minnu bɛna kɛ sababu ye ka Mali jamana sɔrɔ yiriwasiraw banba a tɛna dan Mali jamana dɔrɔn ma Mali jamana a n'a dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen baraji nafa bɛna se yen bɛɛ wa Tawusa baraji a ladilanni min don kadara wɛrɛ min kɔnɔ o ye bassin di Niger fana ka sɔrɔ yiriwa badabada ye baara in nafa bi se o fana ma ni sigi min kɛlen filɛ nin ye Mali minisiriso fɛ min ka caw ɲɛsin no jiko ani kuranko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ani bassin di Niger ko labɛnba ɲɛmaw ko siga t'a la baara in nafa a bɛna bonya kosɛbɛ Mali minisiri min ka caw bɛnnen no jiko ani kuranko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ Maliki Ali Useini a y'a kanu baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka lawaleya ka ɲɛ ani k'a lawaleya a lawaleya kumaw la walasa o na se ka kɛ sababu ɲuman ye Tawusa n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma walasa yengadenw u na se ka bɔ baraji nafa ninnu ma. Ɲɛ furakɛyɔrɔba min b'a fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Yota o ɲɛmayaso y'a ka sigiko 21 nan kɛnɛ sigi sen kan dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ a ɲɛmayaso ma bɛɛ lajɛlen u sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na.
ɲɛ furakɛlikɛyɔrɔ min be an ka jamana kɔnɔ n'u ko a ma ko yota olu ka ɲɛmayaso ka sigi kɛra sigi in sen fɛ lajɛmugana kɛnɛ kan hakilina minnu tara k'olu hakilinaw don ba la furakɛli yɛrɛ kadara kɔnɔ baara minnu kan ka boloda ani nafolo mugu min kan ka se ka yota baara kɛ ani san 2016 desanburu kalo tile 31 nafolo min labaarala yota fɛ fo ka taa se an be san min na n'o ye san 2017 ye nafolo min kan ka don yota da fɛ olu de jate minɛra sigi in sen fɛ san 2016 baara minnu kɛra o kɔnɔ o ɲɛsina san 2015 yota sera ka jaabi minnu sɔrɔ n'olu kɛra nafa ye k'olu jaabiw dumɛ san 2016 kɔnɔ an ye baara minnu kɛ san tɛmɛnen na baarabaw kɛla bari an bɛ fɛ ka surspécialité baara minnu kɛ n'o ye ɲɛ bana dogodogoninw yɛrɛ minnu tun bɛ taa furakɛ kɔfɛ n'an ka mɔgɔw tun se k'o furakɛ donc o hukumu kɔnɔna na o so jɔtɔla kanam ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ma an ye bâtiment sangaso 2 jɔ o la kanam ye o financement bɛɛ ta en charge a tola dɔrɔn so yɛrɛ kana inauguré an b'o don de makɔnɔ baaraba filanan kɛla baarakɛlaw dɔgɔtɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔmisɛnninw olu fana taara kalan la jamana kɔ kan ka taa dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ayiwa baarakɛlaw bɛ yen baarakɛminɛnw bɛ yen an ye baarakɛminɛn dɔw sɔrɔ min yɛrɛ ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ fɔlɔ yota la yan nɔ ni a bɛ n'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka banaw fɛsɛfɛsɛli la k'a faamuya n'a bɛ fɔ o ma OCT donc an ye o fana sɔrɔ ani minɛn wɛrɛw donc baarakɛla bɛ yen so bɛ yen baarakɛminɛn bɛ yen donc a tɔ ye sisan ka ŋaniya bila la ka baara ɲuman kɛ ka banabaatɔw ko wasa di olu ma bara an sigikun de y'o yan nɔ hali n'o y'a sɔrɔ la baarabaw kɛra gɛlɛya dɔw bɛ yota kan bon an ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la n bɛ se k'a fɔ an ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la mun na baara bɛɛ ko ɲuman ye musakako ye wariko de ye jamana bɛ yɔrɔ min na bi na n'i ye hakɛ dɔ sɔrɔ faso sera ka baara dɔ kɛ nafoloko to fanfɛla la donc i bɛ baraka da yɛrɛ i bɛ baraka da ɲɛmɔgɔw ye jamana bɛ cogoya min na bɛɛ b'a gɛlɛya dɔn donc an bɛ baara kɛ n'o hakili fana ye gɛlɛya min yɛrɛ b'an kan bi o ye kɛnɛko de ye kɛnɛko yota laɲininen don banabaatɔw fɛ don o don a jama ka ca donc kɛnɛ fɛrɛlen t'an bolo tuguni donc ni nana mobili munumunu ni jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo o gɛlɛya de bɛ ka na an kan dɔɔni dɔɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ yota ale kɛn bɛ sinsinbere ye an ka jamana kɔnɔ yota ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ hali bi u kan ka cɛsiri baara de kan walasa mɔgɔw bɛ se ka furakɛ ka ɲɛ ɲinan an ye baara minnu boloda an bɛ fɛ ka yota ka ɲɛta ka o de sinsin hali bi a b'a dɔn k'a fɔ yota de jɔlen bɛ mali la ani farafinna dugu caman ɲɛ furakɛ o ɲɛmɔgɔya bɛ yota de bolo yan nɔ donc an ye baara dɔw boloda a san 2 nin ye pour que ɲɛ dimi façon dɔw bɛ yen nɔ o caman tun bɛ taa furakɛ jamana wɛrɛw la olu ka se ka kɛ an fɛ yan nɔ donc olu daminɛnen an bɛ fɛ ka olu de sɔnji la ka olu sinsin kosɛbɛ ka fanga don o la donc o tɛ se ka kɛ fo ka continuer ka baarakɛlaw olu kalan tuguni u ka continuer kalan fɛ minɛn minnu bɛ k'u bolo ko o baara minnu kɛ ka dɔ sɔrɔ ka fara o baara ninnu kan tuguni ni ka to ka kuma ɲɔgɔnya don an ni an ka banabaatɔw fana cɛ parce que an kelen tɛ baara kɛ ani an bɛ baara ɲuman kɛ banabaatɔw de don donc an bɛ mun na yan nɔ baara bɛ kɛ cogoya jumɛn il faut que olu fana k'o tɔgɔ dɔn donc ɲinɛ an ka baara fanba bɛna kɛ communication de kan ka taga olu ma mɔgɔw ka yota lakodɔn a baara bɛ kɛ cogo minnu na a ka nafa ɲɛ o ye hakili jiginna yota ka baara de ye jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛ hakilina minnu bɔ k'u bin an'u ka fɛɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛdimibana kɛlɛli kadara kɔnɔ ka se k'o don ba la a ka baara ye k'i cɛsiri walasa a bilalen don minɛn min kɔnɔ an ka farafinna kɔnɔna na a ka se k'o jɔyɔrɔw fa don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan livre ko doni ma bala rentrée littéraire o ta ko 7nan a ɲɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔ février kalo 21 ka taa bila a 25 la a da kun yɛlɛmakura k'u ba dun diɲɛma bɛɛ lajɛlen bolo an ka ɲɛjɔ sɔrɔlen ninnu na a rentrée littéraire o ye don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye min talen don sɛbɛnfuraw ani livrew kama n'a bɛ livre sɛbɛnnaw ani a kanubagaw fara ɲɔgɔn kan san o san sɛbɛnnikɛla minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw kɔnɔ san o san ni a ɲagarili waatiw sera olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni k'a ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ baara nin ye hakilila ɲuman ye a bɛ jamana kala ɲɔgɔn na ne ka hakili la a bɛ jamana denmisɛnninw fɛnɛ hakili dayɛlɛ
ni denmisɛnninw hakili dayɛlɛla u b'a dɔn fɛn wɛrɛ bɛ culture wɛrɛ dɔnni seko ni dɔnni ka can donc n'u o y'a dɔn seko ni dɔnni ka can hali jamana yɛrɛ kɔnɔ o b'a to u bɛ e bɛ min dɔn i ka culture la ne b'o dɔn ni ne taara o fɛ ne y'o dɔn ne bɛ ɲɔgɔn faamuya donc ne bolo rentrée littéraire fɛn ɲuman don. livre kalanbaliya an fɛ yan a ka jugu parce que livre ta an ka fɛn ba ye farafinna yan an dun bɛ se ka taa ni livre ye k'an ka fɛn caman développer ka an ka denmisɛnninw former k'an ka denmisɛnninw bila sira ɲuman kan ni somɔgɔ min fana bɛ livre ta ka taa n'a ye sokɔnɔna la denmisɛnninw b'a ye denmisɛnninw bɛ dege livre la o bɛ se k'u kɛ livre kalannaw ye a bɛ se k'u ka cycle scolaire nɔgɔya u bolo. ɲina rentrée littéraire ni o y'a ta ko 7nan ye o dakun ye fɛn min ye renouveler le monde ka yɛlɛmakuraba don diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen bolo. o hakilila ye ne bolo a bɛ mun ko fɔ a b'i ko miiriya kɔrɔ mun kun banna diɲɛ faamuya cogo kɔrɔ mun kun banna kɔsa in na dɛ n m'a fɔ kɔrɔlenbaw mun dara sisan ni san 10 tɛmɛnen kɔnɔna na n'o o de bɛ ka kow tiɲɛ sitanaw a bɛ ka na ni sitanaw ni kɛlɛw ye o de bɛ yɛlɛma n bɛ waso ni livre de ye fo an y'ala tɔ an bɛɛ n'i ka livre ni b'an bolo. ka somɔgɔw bɛɛ wele u ka hakili to denmisɛnninw na i ɲɛ b'a la an ka so kɔnɔnaw la i bɛ don famille kɔnɔna la ka bɔ i tɛ livre ye an k'a kɛ livre bɛ se ka diya u ye cogo min u bɛ se ka livre manipuler k'a kalan cogo min i n'a fɔ u bɛ télécommande kɛ cogo min salon kɔnɔnaw la. a rentrée littéraire a kɛnɛ in bɛ sigi sen kan k'a ɲɛnamaya walasa ka tasi bila ka ɲɛsin sɛbɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma ani a kalanbagaw walasa k'a baaraw ɲɛnamaya ɲina tile 4 kɔnɔna na hakili jagabɔ kɛnɛw bɛna sigi sen kan ɲɔgɔn lajɛrɛbaw walasa maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hakili jigin kɛ ani ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin livruw ma fɔɔ ka taa bila farafinna jamanaw ani diɲɛ selege naani jamana wɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen ani livru minnu yɛrɛ ni u bɛna ta k'a don ba la hakili jigin ani tasi bila bɛ kɛ ka ɲɛsin o sɛbɛnbagaw fana ma ani maa minnu ni olu bɛ livru kanu k'a kalan timinandiya o na ɲini olu fɛ walasa ali bi livru kalan a kanu bɛ don u dusukun na. San'an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kun cɛ an bɛna dɔ fɔ aw ɲɛna galako de kan gala yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye a bɛ se ka don bazɛn na cogoya min na ka bazɛn sankɔrɔta cogoya min na ɲininkali o bɛna jaabi an ye sisan nɔ an ka ɲɛ jɔ sɔrɔlenw na. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ ye dugu ye bi gala ani an ka laadalafiniw o matarafalen do dugu min na kosɛbɛ o kadara kɔnɔ ateliers galadonnaw ani bazɛn feerelaw olu caman ka wuli ka jɔ san kɔnɔ o ka bon kosɛbɛ o de y'a to ni Bamakɔ kɛra dugu ye farafinna gun kan dugu min kɛlen do ka bazɛn ani gala matarafa. An bɛ ji kɛ bɛnwariw kɔnɔ n'a ye ji kɛ bɛnwariw kɔnɔ an bɛ dɔgɔ minɛ k'an ka an mago bɛ galaji hakɛ min na n'an b'a fɛ ka fini mètre hakɛ min don an bɛ o ji hakɛ kɛ bɛnwari kɔnɔ souvent an bɛ se ka po dɔ b'an bolo yan nɔ an b'o ɲɛ 3 ɲɔgɔn an b'o kɛ bɛnwari kɔnɔ n'an b'a fɛ ka mètre 4 ou bien mètre 3 don n'an y'o k'a kɔnɔ an b'an ka colorant an mago bɛ colorant quantité min na an b'o kɛ ji la n'an ye colorant kɛ ji la an b'a lamaga k'a kuru bɛɛ ci parce que n'a kuru ma ci a bɛ se ka tâche kɛ fini na quoi donc an b'a kuru bɛɛ ci n'an y'a ci sisan nɔ o la an bɛ sɔrɔ la ka sɛgɛba an b'o kala o ye fixatif de ye ale b'a to gala bɛ fini minɛ quoi ale ni sɛgɛmuguni faralen ɲɔgɔn kan olu fila de b'a to gala bɛ fini minɛ an b'olu fana k'a la n'an ye sɛgɛba fɔlɔ k'a la an bɛ sɔrɔ ka sɛgɛmuguni dɔ k'a la an b'an ka musi lajɛ ni musi y'an ja an bɛ fini jigin a la ni musi m'an ja ni colorant min b'a jɛ sisan nɔ an b'o fara a kan n'an y'o fara a kan an bɛ sɔrɔ la ka fini pɛrɛlen b'an bolo an bɛ fini jigin a la n'an ye fini jigin a la o b'a sɔrɔ an ye sɛgɛba quantité min k'a la o y'a bɔ ka ban bon an bɛ sɔrɔ la ka sɛgɛmuguni fana fara a kan ka fini suru an bɛ se ka miniti 5 miniti 10 ɲɔgɔn kɛ ka fini kelen k'a suru n'an y'a suru an b'a b'o la ka na n'a ye sananguliyɔrɔ la k'a sanangu k'a jɛ ka omo k'a kan k'a ko k'a jɛ ka sɔrɔ la ka a don gomi na ka taa da tile la n'an y'a da n'a jara an bɛ taa di fini gosilaw ma olu fana b'a gosi o ye finition o de b'a to ni bazin n'u bɛ briller. n'anw bɛna baga kɛnɛ don baga kɛnɛ na ni baganmugu produit fɛn ta sisan nɔ denmisɛnninw ka cuillère à café n'i y'o ɲɛ kelen ta o ɲɛ 3 sɛgɛmugu ni ɲɔgɔn ani sɛgɛba morceau ni k'o bila la ka jigalama k'a la
n'i y'a dilan i b'a dilen ni jisuma ye i bɛ bazɛn bila a la a bɛ k'i ka ɲinini ye i b'a ko ka jɛ i bɛ gomi k'a la i b'a fɛkisɛ o dɔw bazɛn wɛrɛ fana bɛ yen olu mago tɛ gomi na dɔw b'a fɔ ko sisan wɔlɔfɔw b'a fɔ ko san lamidɔn o fana bɛ yen an b'o fana dilan k'o d'u ma. Bazɛn fasugu caman bɛ sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ bi ani gala ɲumanw caman min na bɛnna galadonnaw ani bazɛntigiw fɛ wa u ɲininen dɔ bi maaw fɛ k'a sababu kɛ u ɲɛcogo ye. Bazɛn na sirili bɛ sanga la bazɛn sirili bɛ sanga la an b'a siri an bɛ VIP peinture bɛ d'a kan an b'a fɔ a ma ko VIP an b'olu d'a kan an bɛ fara fara ninnu kɛ y'a ye ko sanni yɛrɛ bɛ dépend fini baarako ɲuman na ani i ye fɛn min kɛ n'a diyara a kanubaga ye olu kɛlen sanga ye misila fini bɛ yen o fana o sumayara sisan an bɛ situw kɛ an bɛ ɲɔngiw kɛ an bɛ bougie fana kɛ ne yɛrɛ Bamakɔ bɛɛ bɛ n dɔn ni bougie ye mais ale fana mankan sumana sisan i y'a faamu o peinture fana de kun mankan bɛ sanfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mais o fana bɛ ka sumaya bon sisan nɔ dɔ wɛrɛ b'an bolo an b'a fɔ a ma ko nuit de miel o filɛ nin nin y'a ale unité ye a motif filɛ nin a kɔrɔ bon nin fana ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin modèle kura ye bɛɛ t'a dɔn bon sisan nɔ siriliw fana bɛ yen nɔ an b'a fɔ a ma ɲɔngi an bɛ ɲɔngi siri ka situw kɛ sanfɛla la an bɛ palemaniw siri fana ka couleur associé min ni min bɛ taa ɲɔgɔn bolo n'an y'olu dilan ka palemani k'a la fini gosila fana k'a gosi ka ɲɛ alhamdulilayi a bɛ kɛ sanga ye quoi. I n'a fɔ baara tɔw bɛ kɛ cogo min na galadon ale fana y'a damana baara ye a n'a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na. Galadon in filɛ nin ye sɛgɛ minnu bɛ k'a la an t'a a sɛgɛ ninnu an t'u dɔn quoi fɛn min bɛ kɛ k'a dilan sɛgɛba bɛ k'a la sɛgɛba ni sɛgɛmugu olu fila ka association de b'a to ni couleur bɛ fini fixé donc pour que ko donc gaz b'a la cogo bɛɛ la a bɛ se ka digi mɔgɔ ka santé la quoi mais pour que k'i kisi a ma i bɛ se ka to ka protège ne k'o don i nun na n'i bɛ baara la en même temps i bɛ se ka n'i tilala baara la fana i bɛ to ka nɔnɔ min quoi fɛn fana puisard environnement t'a la bon an kɛnɛ an bɛ gala don an b'a kɛ dingɛ de kɔnɔ n'an y'a kɛ dingɛ kɔnɔ n'a fara mobilitigiw bɛna a sama ka taa n'a ye. Degun b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ mais foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ degun tɛ min na n'i ye sukaro b'a dun a man ɲi mɔgɔ ma o n'i ye sukaro caman ye mɔgɔ min bɛ sukaro utiliser bɛɛ bɛ sukaro kungo dɔn bi a fɔ o ma ko diabète n'i ye kɔgɔ kɛ dumuni na mɔgɔ min kɔgɔba ka di mɔgɔ min ye a i b'o fana kɔgɔ fana kungo sɔrɔ o tɔgɔ ko tension bon tulu ka di mɔgɔ min fana n'i ye tuluba dun o fana tɔgɔ ko cholestérol i kuma min y'an balo ye kungo b'o fana na bon gala in fana a bɛ fɔ ko gala in man ɲi anw ma bon anw yɛrɛ b'a dɔn fɛn dɔ don a man ɲi mais an bɛ protège ta an minnu b'a to an bɛ kasa in bɛ tɛmɛ a kan mais adamaden n'i balo sirilen bɛ fɛn min na alhamdulilayi o degun i b'o hɛrɛ de ye o tɛ o degun ye dɛ mais mɔgɔ wɛrɛw de bɛ se k'a degun fɔ mais minnu b'a fɔ ko degun bɛ gala la gala degun bɛ ta gala mais a bɛɛ bɛ pari gala in de la o mais o si t'a dɔn ko degun dɔ bɛ galadonna kan ko a kan ka importance don galadonnaw la a kan ka dɔ fara anw ka galadon wari kan bari ni don dɔ bɛ na ni gala in fana nana anw lajaba don min na ou bien ni lajarabiw nana gala ta fan na o bɛ kɛ sababu ye anw fana ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ k'an yɛrɛ furakɛ mais mɔgɔ si ɲɛ t'o la. An ka jamana a lakodɔnnen don bi kosɛbɛ diɲɛ bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ makobatigiw fini ɲuman ka di maa minnu ye o lakɔlɔsili min jateminɛna an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra bolokɔni tamasiyɛn ye bi o b'a yira k'a fɔ an ka galadonnaw ani an ka bazɛn matarafabaw n'u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri bɛnnen bɛ galako ma ko u bɛ baaraba de la. O de bɛ dansigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn ni Ala sɔnn'a ma.